Biye tarata ye janvier kalo tile 21 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ Ala dɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati sera. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamanakuntigi General d'Armée Asimi Goita an ka finitigilakaw ka don na ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ a ye laseli min kɛ an da bɛna don la fo ka taga se Kati kan Sunjata Keita muso jɛkulu ni a sifinnaka jɛkulu ye dɛmɛ min sɔrɔ ka bɔ an ka saniya minisiri yɔrɔ an da bɛna don o n'a ɲɔgɔnna caman na. Bakuruba kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. 20 janvier hukumu kɔnɔna la an ka jamanakuntigi General d'Armée Asimi Goita ye laseli dɔ kɛ k'a jira ko an fɛ yan nɔ u bɛna usine dɔ dilan, usine min ka baara bɛna bɛn ka mugujugu ani marifakisɛw ka olu dilan yaasa ka banbanci wale kɛlɛli ka se ka o kɛ ka ɲɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. Wa a y'a jira fana ko min an ka finitigilakaw ye lakana baara ko u kelen tɛna o kɛ bilen, ko u ni maa wɛrɛw bɛna jɛ ka o kɛ, wa ko u ni maa min kan ka o kɛ o sugantilen don ka ban. A ye folikan lase kosɛbɛ an ka finitigilakaw ma u ka wuli ka jɔ kɔnɔna la, wa a y'a jira ko don tɛmɛnenw na maa caman kun ye an ka finitigilakaw kɛ bolokɔfɛfɛn ye, nka k'a bɛ min da diɲɛ maa tulo kan ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko sous-région kɔnɔna la min y'an ka finitigilakaw ye ko u ɲɔgɔn tɛ. Sabula ko n'i ko ko lakana k'u labɛnnen don sanga ni wagati ni maa o maa bɛ n'i ye kɛlɛbaga u ma ka i ni fɛn min ka kan ka o da i kan ko an ka finitigilakaw labɛnnen don ka o kɛ. A kɛnɛ kan min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa dɔw ye olu ye jalaw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni u ka cɛsiriwalew ye, wa fana min ye sɛki ye o taara ka di an ka finitigilaka minnu tanyana faso kɛlɛ la olu somɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na. Wa a y'a jira fana ko an ka finitigilaka minnu tanyana yaasa ɲina kana kɛ o kɔ ko u bɛna memorial dɔ dilan u tɔgɔ la ka jaw kɛ yen nɔ yaasa ni maaw y'u ye sanga ani wagati u hakili ka jigin u la ani u ye baara ɲumanba min kɛ faso in ye maaw hakili ka to o la sanga ni wagati. 20 janvier ɲɛnajɛw ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la an ka saniya minisiri Madame Doumbia Mariam Tangara ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Kati kan Sunjata Keita muso jɛkulu ni a sifinnaka jɛkulu ma yaasa u bɛ se cogoya min na ka u ka kan kɔnɔna saniya. O baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra janvier kalo tile 18 san 2025. O dɛmɛ ninnu na min ye katakatani kelen o b'a la fo ka taga se burɛti 70 ani poubelle nɛgɛma 70 fo ka taga se pɛliw ni arato ani masque à poussière u ye olu caman di o ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka u ka kan ka o saniya ka nɔgɔ k'o bɔ u ka kan kɔnɔna la u yɛrɛ ka lafiya kama. Mamutu Ture ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Bavier la ni ale ye FEMAFOOT ɲɛmaa ye n'ale minɛna ka datugu an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kabini ni san 2023 utu kalo la ka sababuya kɛ ko min ye sefa wari miliyari 17 k'a nɔ yera o yuruguyurugu walew la, wa ko min ye sɛbɛnfuraw ye minnu tɛ tiɲɛ ye olu dilanni ko a nɔ yera olu la k'a to assemblée kɔnɔna la san 2013 ka taa bila san 2019 na. O hukumu kɔnɔ ni wagati laban ninnu kɔnɔna la a ye baara bila sɛbɛn kɛ k'a ci a baarakɛɲɔgɔnw ma k'u k'a nɔrɔ bila ni maa wɛrɛ sabula ko ale datugunen don wa ale tɛ a bɔ wagati dɔn ko ale tɛna se ka baara min kalifara a la ka o kɛ i n'a fɔ a ka di a ye k'a kɛ cogoya min na ko u ka a nɔrɔ bila. Wa a ye folikan lase a baarakɛɲɔgɔnw ma sabula ko u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la, nka a kɔni ka kumaw la a y'a jira ko min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ye ko a ma dɛmɛ fosi sɔrɔ ka bɔ o maaw yɔrɔ. An ka finitigilakaw ka bɔlɔlɔ siraw kan u y'a jira ko janvier kalo tile 17 san 2025 su min ye banbanciwale tigilamɔgɔ maa 5 ye u nana ka u yɛrɛ di an ka finitigilaka minnu bɛ Tɔnbɔkutu marabolo la, wa ko u bololankolon mana u natɔ u ni mɔbili 4x4 kelen fo ka taga se marifa 12 mm PKM ani AK-47 5 fo ka taga se boîte de chargeur ma u nana ni o caman ye k'o di an ka finitigilakaw ma. Min ye an ka
ni yɔrɔ kɔmanda in hale ko k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ninnu ka nin hakilina ɲuman in na u ye o min ta wa ko a b'a ɲini banbanci wale tigilamɔgɔ tɔw fɛ ko u ka misaliya ta ni maa ninnu ka kana u yɛrɛ di yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogoya min na ba Maliba kɔnɔna la. An ka minisiriw ka lasigi min kɛra juma tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2025 kulubakaw fɛ yen nɔ ni a kɛnɛ ka an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta tun bɛ yen. An ka premier ministre ni ale an ka jamana kɔnɔna ministre général de division Abdoulaye Maïga ale y'a da a baarakɛɲɔgɔn tɔw tulo kan ko min ye Jalakɔrɔji ani Safo mairie ye ko olu bilala ka bɔ baara la ka sababuya kɛ ko u nɔ yera waleyaw la waleya minnu tɛ sariya kɔnɔna la. A y'a jira ko min ye jamana ka dugukolo dɔw ye ani maa dɔw ka dugukolo ko min ye nin sigida 2 maires ye ko u ye o dugukolo feere ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔna la. O kɔfɛ fana u y'a jira fana ko min ye dugutigi dɔw ye ko olu ka lasigi kɛra o lasigi fana ma kɛ sariya kɔnɔ wa ko min ye dɔgɔtɔrɔso dɔ ye o datuguna o baara fana ma kɛ sariya kɔnɔna la. O kɔfɛ a jirala fana ko jamana bɛ baara min di maaw ma ko o baaraw dili fana ma kɛ sariya kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye ko nin maa ninnu bilakun de ye ka bɔ nin baara in na. Wa a y'a jira fana ko yanni ni maa ninnu ka bila ka bɔ baara la ko sɛbɛnfura cira u ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ ɲɛfɔ cogoya min nka ko kumasen jɔnjɔn ma sɔrɔ u da min bɛ se cogoya min na k'a jira ko u nɔ tɛ nin ko in na. A y'a jira ko u bɛna labila ni délégués spéciaux ye minnu bɛna baara kɛ nin sariya ninnu kɔnɔna la nin wagati ninnu na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kunnafonidilaw ye a jira kunun tɛnɛn ko k'a daminɛ kabini janvier kalo daminɛ la ko min ye u ka finitigilakaw ye u bɛ ka dankari kɛ banbanci wale tigilamɔgɔw ka waleya cɛjugu la u ka jamana kɔnɔna la ko u ye banbanci wale tigilamɔgɔ maa caman de faga wa u sera ka tɛgɛ kɛ kɛlɛkɛminɛn caman de la wa k'u b'a da banbanci wale tigilamɔgɔw tulo kan ko k'a fɔ ko nin y'a bannen nin t'a bannen ko u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na u ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la banbanci wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Burkina ni a nɔfɛ dugu kɔnɔna la cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taa États-Unis d'Amérique. Donald Trump ni ale ka sigili kɛra kunun janvier kalo tile 20 san 2025 a sigilen kɔfɛ a ye Joe Biden ni ale tun ye États-Unis d'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ye u ka sariya 78 a ye o de bɔ a ma wa a y'a ɲini u ka finitigilakaw fɛ ni olu bɛ wele nanzarakan na ko agence fédérale ko u kana na sariya fosi de ta fɔlɔ fo u ka wagati kɛ baara la u ka baara ɲɛdɔn fɔlɔ ko kɔfɛ sariyaw nata wa a y'a ɲini fana u ka finitigilakaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw sigi sen kan ko ka baara daminɛ wa ko baaraw bɛna kɛ sanga ani wagati yaasa baara bɛ se cogoya min na ka kɛ kɛcogo ɲuman na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ ko Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka bɛn ani kelenya sabati ba Maliba fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ma ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.